C'est parti. Donc an bɛ maliyɛn den bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan komi aw ɲɛ b'a la cogo min na Burkina drapeau b'an bolo peuple malien nin ye an fana ka ŋaniya yira ye nin tɛ association ye mouvement tɛ dɔw de y'a faamuya ka fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ in kan yan k'a fɔ an fana an n'an balima maliyɛnw donc an ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka Burkina peuple soutenir ka Burkina peuple soutenir donc an bɛ yan o de kɛnɛ kan an ɲɛ bɛ Burkina drapeau de filɛ Amara dɔ bɛ yɛrɛ kan na drapeau yira mɔgɔw la Tayiru ka drapeau ani Mali drapeau donc an bɛ yan pour An ka drapeau b'an bolo. voilà donc an bɛ yan an bɛna kuma ninnu an bɛna falen ka kuma di Tayiru ba ma n'o banna an b'a Sila bɛ kuma n'o tilala Bumabel bɛ kuma parce que min ye n bɛ Burkina kan bi anw b'a ye an ni Burkina bɛɛ ye kelen de Burkina population Mali population a bɛɛ ye population kelen de donc o hukumu kɔnɔ an bɛ yan ka se k'an ka soutien bila maliyɛn bɛɛ k'a partager maliyɛn den mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ africain bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ ka vidéo ninnu partager pour que nin fana y'an ŋaniya ye Tayiru vive le peuple burkinabé. Vive le peuple burkinabé. Pas la France. An bɛ patriotes bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani an ka diaspora. O tɛmɛnen kɔfɛ panafricanistes bɛɛ lajɛlen ka foli bi yan ka ta Djibouti fo Cape Town Sud-Afrique. An b'u fo k'u waleɲuman dɔn bi bi in na mun bɛ ka kɛ Burkina bi ça interpelle tous les patriotes africains et tous les matriotes africains ani panafricanistes bɛɛ lajɛlen. Ko sabu kɛ mun ye bamananw ko ni duga bi adamaden su kan i b'a fɔ duga wuli ka bɔ an su kan i kana fɔ duga wuli ka bɔ maa su kan. Burkina problème rectification de bɛ sen na bi ko sabu kɛ mun ye lieutenant colonel Damiba a ye fanga ta k'ale bɛna Burkina segi Burkinabéw ma ka Burkina sama ka bɔ Faransi ka impérialisme kɔnɔ ka Burkina sama ka bɔ je répète Faransi ka impérialisme kɔnɔ je répète pour une dernière fois ka Burkina sama ka bɔ Faransi ka impérialisme kɔnɔ mais a dɛsɛra o de la a y'a ta tɔ kɛ n tɛ mugu dun a tɛ tɛntɛn ɲɛ n'a ye n tɛ jɛgɛ fɛ n tɛ bɔ kɔda la ne tɛ kɔnɔ ta wa ne sinamuso tɛ kɔnɔ ta a ye Burkina armée janfa ka Burkina peuple janfa kalo 9 Damiba tɛ ka sɛ dabɔ ji la a tɛ dɔwɛrɛ la nafigiya kɔ Alassane Dramane Ouattara nɔfɛ n'a bɔr'o la a taara Nations Unies na ka filankafɛya kuma fɔ a y'a yira k'a fɔ ko CEDEAO ye agenda mun d'ale ma ko CEDEAO ye agenda mun d'ale ma n'o ye ka élection kɛ Burkina k'o de y'ale haminako ye alors que ale ma coup d'état kɛ ko président kura ka sigi Burkina a ma coup d'état kɛ walasa élection kura ka kɛ a ye coup d'état kɛ de ko terroristes n'olu minnu ni Faransi y'u bila ka na k'an ka duguw kɛ tomokolo ye ka sɔrɔsiw faga ka musow faga ka muso kɛ filiatɔ ye ka denmisɛnninw kɛ filiatɔ ye ka réfugiés caya sous région kɔnɔna na ale dɛsɛra o bɛɛ de la sisan ko élection de y'ale ka kuntilenna ye o m'a bɔ tuguni les patriotes militaires Burkina Mohamed Emmanuel Zungrana ko maintenir kaso la kalo 9 ka tila ka wuli denmisɛnnin minnu y'ale reporter k'u bila fanga la a y'u janfa c'est pourquoi u ka déclaration kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ la patrie ou la mort nous vaincrons olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye bi Burkina dugukolo ka sigi Burkinabéw ma ka terroristes filɛ koloti ka da koloti an bɛ place de l'indépendance la yan nɔ avec mon bulldozer monument Kwame Nkrumah c'est tout un symbole pour nous place de l'indépendance comme on dit c'est tout un symbole pour nous parce que Kwame Nkrumah de y'a fɔ depuis 1955 Africa Unite Mass Africa Unite il faut l'unité de l'Afrique maintenant pour l'unité de l'Afrique a ma fɔ ko président yɛrɛ dama ka unité a ma fɔ ministre ka unité a ma fɔ député ka unité a ma fɔ maire ka unité l'unité de tous les peuples de l'Afrique parce que an bɛɛ lajɛlen bɔra Ouagadougou Kumbisale Nema Walata kana tɔ laban Bamako ya
Tobuka Soraka, Bigini Papieta en 1885, la conférence de Berlin, Kavoy, il y a un Ivoirien, il y a un Malien, il y a un Burkinais, il y a un Sénégalais, Kangara Toulou Mwandala, Atabrié, Kananagani Falissé, Boutala, Kasoraka Djinyama Jobali Dama Kapoazon Kala, chaque fois que Namena Ubataka Yugu Yugu, Ode Nanani Mouye, Shiawolomako Kele, Malikono, Kamfarafara Kabonyona. Donc, Bibina, les lieutenants-colonels, les capitaines, je répète, Ibrahima Traoré, Ambi Kofo Finibo Nerabo, MPSR, Malien Bi Kofo Finibo Nerabo, Akana Dabla, Fo Finibo Nerabo, la patrie ou la mort des ennemis du Burkina, la patrie ou la mort des ennemis du Mali, nous vaincrons. Merci. Darouba, patrie ou la mort, patrie ou la mort, patrie ou la mort, peuple burkinabé, vous avez notre soutien total. Amra, si la Burkina drapeau, di Anabora, kana Molima Kwame Kumala, donc Tma Bibula Amara, Yalanga Sebouma Belma, Malais on a partagé, donc Ambia, nous sommes des Caire, Arabe la délégation, oui, faut Burkina. Ok. Salam alaikum. An bɛ peuple malien fo ka peuple burkinabé fo mɔgɔ b'a an suit an bɛ o bɛɛ fo k'u bɛɛ barikada an filɛ nin ye bi monument Kwame Nkrumah la an nana yen bi ka na an ka soutien yira peuple burkinabé la parce que fiɲɛ dɔ de wulila bi a fiɲɛ in wulila farafinna de ko o ko bɛ ka kɛ farafinna a bɛɛ bɛ ka ju tigɛ Mali de la Assimi ye vision min yira farafinna la peuple africain bɛɛ bɛ ka i yɛrɛ ye o vision de la peuple africain bɛɛ bɛ ka i yɛrɛ reconnue o tagabolo de la o de senfɛ n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ wagati min kɔnɔna la bi peuple burkinabé u sɛgɛnna u tɔɔrɔ la parce que la patrie ou la mort peuple burkinabé peuple malien n'i y'a ta k'a lajɛ janfa fɛn fɛn binnen bɛ an kan terroriste fila tɛ terroriste saba tɛ jamana kelen de don Emmanuel Macron n'a ka jamana terroriste jamana olu de bɛ ka bin Mali ni Burkina kan olu de bɛ ka kɛ sababu ye ka Mali ni Burkina ka sarasiw faga donc peuple burkinabé de wulila sisan k'i ka responsabilité ta parce que o kun ye gouverneur dɔ sigi n'o ye Macron ka gouverneur ye ne Paul Henri Damiba ye a ye Burkina révolution trahi peuple ye bɔli min kɛ ka Marc Christian Kabore ka taa o déposer k'a bɔ fanga la an nana ka na mun de ye Damiba nalen bɛɛ hakili la Damiba bɛna Assimi senda nɔ ta a bɛna Russie senda nɔ ta mais an bɛ bɔ min kalama Damiba y'i tilen Faransi de ma a y'i tilen Alassane de ma a y'i tilen CEDEAO de ma a y'i ban k'i mago don Burkina sécurité la ni Burkina sécurité ta k'a lajɛ bi Damiba nana a ma hélicoptère d'u ma a ma avion de chasse d'u ma a ma blindé d'u ma a ye jigi kɛ ko ni ale mago bɛ nin fɛn o fɛn na ko Faransi b'a ta bila olu ka bolo kan o de kɛra janfa ye n'i y'a ta k'a lajɛ mankan yɛrɛ wulila yɔrɔ jumɛn na nous vaincrons jama mankan wulila yɔrɔ jumɛn u ka yɔrɔ min attaquera n'o ye Djibo ye Djibo filɛ nin Damiba nalen nin y'a attaqué ko fila attaqué ko saba de ye Djibo attaquera à plus de 3 reprises wa attaque bɛɛ la n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a dɔn ko janfa de don a bɛɛ la i b'a sɔrɔ armée bɛ ka kɛlɛ kɛ u ka position bɛ ka di ennemi ma u ka position bɛ ka di juguw ma Faransi b'u ka position di terroriste ma terroriste b'u attaquer attaque laban min kɛra Djibo attaque kɛra cogo jumɛn na convoi de bɛ ka escorter pendant que convoi bɛ ka escorter hélicoptère bɛ ka convoi fɛnɛ hélicoptère dɔ fɛnɛ bɛ sanfɛ o bɛ ka convoi escorter an bɛ bɔ min kalama o convoi de tombera embuscade la ni janfa tɛ convoi min renfort min kun bɛ convoi in kɔ a kun tɛ se c'est à dire se kun tɛ se ka k'a la su kun tɛ se ka bɔ cogo si la an nana ka na mun de plus de 200 morts o bɛɛ kɛra ka Damiba sigilen to a ko k'a t'a bolo di Russie ma k'a bɛ Damiba ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko ale bɛ to ni Faransi ye ale b'i jigi da ko Faransi ka avion bɛna ka na ale dɛmɛ o erreur n'i y'a ta k'a lajɛ IBK o erreur kelen de taara ni IBK ye IBK ma sɔn ka Mali avion ka avion di Mali ma IBK tora de k'an ka sécurité confier Barkhane na ko ni kɛlɛ wulila Barkhane min ka avion k'olu bɛna u bɛn'u ka appui ta k'a di Mali sanfɛla ma mais mun de kɛra à chaque fois armée malienne n'a bɛ kɛlɛ la n'a mago jɔra aviation française la Faransi ka avion na u bɛ mun de fɔ u b'a fɔ ko kabanɔgɔ man ɲi u b'a fɔ k'u ka avion bɛ entretien na
u b'a fɔ k'u ka pilote bɛ formation na u bɛ galon ni prétexte sugu bɛɛ tigɛ mais u ka avion tɛ na donc an ka mɔgɔw bɛ bin kɛlɛ kɔnɔna la o de senfɛ Mali y'i bolo di Russie ma ka bolo di Poutine ma tile kelen don kelen ka avion 4 ta k'a don avion cargo kɔnɔ ka n'a di Mali ma jɔn sera k'o kɛ ni Poutine tɛ Burkina armée u sigilen ɲɛ b'a la Damiba sigilen ɲɛ b'a la saraka t'a la Burkina tɛ se ka kisi cogo si la n'u ma taa est-ce qu'il y'a faamu k'u tɛgɛ di Russie ma Damiba tora kɔfila jɛga de la a tora double G de la o double G o de kɛra sababu ye peuple burkinabé bɔra k'i ka responsabilité ta ka Damiba k'a déposer k'a gɛn ka bɔ fanga la o de senfɛ Macron ko k'a tɛ jɛn n'o ye kunna an nana ka na mun de ye les commandos parachutistes français u bɛ ka débarquer u bɛ ka jigin para la ko f'u kana Damiba restaurer ko f'u kana peuple burkinabé faga ka Burkina ka armée faga ko ka Damiba maintenir to parce que o de y'u ka gouverneur ye parce que u b'a dɔn ni Damiba tora ka taa mɔgɔ kura min nana o ka patriotisme an taara cɛ in na discours min b'a da ni cɛ in bɛ kɛ sababu ye ka Burkina terrorisme ko ban nin bɛ kɛ sababu ye k'i tɛgɛ di Assimi ma nin bɛ kɛ sababu ye est-ce qu'il y'a fɔ Burkina sarasiw tɛ sa u bɛ équipement ni minɛn caman sɔrɔ Faransi tɛ o de fɛ parce que ni Faransi gɛnna Burkina diyagoya a bɛ gɛn Niger a bɛ gɛn Côte d'Ivoire donc Faransi bannen bɛ o de ma a sirannen bɛ o de ye donc peuple burkinabé an bɛ min fɔ peuple africain an bɛɛ ka wuli résistance a ye bɔ a ka artères minɛ a ye bɔ a ka taa bouclier humain a ka taa o former autour de votre armée Faransiw si bɛɛ u bɛ siran fɛn kelen min ye o de ye population ye ala kama peuple burkinabé a kana aw sigi ka nin ko la ye Faransi bɛ ka dɛmɛ min donni ma aw kelen dɔrɔn de bɛ se ka rapport de force ka o changer donc a ye bɔ u bɛ ka yɔrɔ fɛn fɛn fɔ n'a bɛ Damiba n'a ka mɔgɔw bolo a ye bɔ a ka taa encercler a ye bɔ a ka artère bɔw minɛ a ye bɔ ni Faransi ko k'a b'a kɔrɔbɔ u ka intérêt baden bɛ Burkina mais pour le moment restez pacifiste donc ni Faransi n'a tora ka manipulation na n'a tora k'a bɛ Damiba dɛmɛ peuple burkinabé a ye bɔ est-ce qu'il y'a faamu a k'aw nin di a k'aw ka armée soutenir wa anw yɛrɛ bɛ ka délégation dɔ labɛn o délégation an ɲɛ b'a mɔgɔw la ni ala ni kira sɔnna anw ta Burkina anw tɛ révolutionnaire Facebook dɔrɔn dɛ anw bɛ ye terrain kan de wa an bɛ labɛn na Tayiruba Boubou-Mabel Damangile ne Amara Sila an bɛ labɛn na an bɛ taa Burkina an bɛ taa an balimaw dɛmɛ an bɛ taa sinjiw dɛmɛ n'i y'a ta k'a lajɛ Mali ni Burkina i n'a fɔ Tayiruba ye min fɔ nin bɛɛ de ye jamana kelen tubabuw de nana k'a bɛɛ fara Tayiruba ka mɔgɔ baden bɛ Burkina Boubou-Mabel yɛrɛ parent caman bɛ Burkina ne yɛrɛ ka mɔgɔ caman bɛ yen ale yɛrɛ sama Damangile tagali dɔ kɛ donc vive le peuple burkinabé vive le peuple burkinabé la patrie ou la mort nous vaincrons merci. Je répète. Donc c'est ça. Abraga Amra Silalame. Donc Mali Burkina ni bɛɛ fagele bagele Burkina bɛɛ ka yira la ka dɛmɛ maliyɛnw b'aw kɔ Abura ni Mali drapeau ye k'a yira k'a fɔ a bɛ maliyɛnw kɔ bi an fana b'aw kɔ an bɛ aw kɔ ni an ka soutien Boubou-Mabel an bɛna kuma d'ale ma a ka da don ko in na. Yangaya Mbalmao ani wula bi an bɔra Burkinabé gɛlɛya b'u da la u bɛ ka Mali de soutenir barisabula fɛn min ye Damiba ye a ye a to terroriste ka installer a kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye wagati min na an b'an ɲɛsin Niger ma ko y'an jugu ye wagati min na anw tigɛlen don ko Côte d'Ivoire y'an jugu ye wagati kelen o bɛ don ni Burkina ye a kun dabɔra de kama parce que jugu fila donna ka ban donc u kun bɛ ka Damiba bila de a ka terroriste la installer u bɛ don ni la route des poissons ye ka na koro banka u bɛ to ka na opération kɛ u bɛ segin bi fɛn min ye an ka jeunes militaires ye n'o ye o tuma na force Cobra n'a ɲɔgɔnnaw ye ani Mamba Vert olu de farala ɲɔgɔn kan ka groupe kelen former walasa Mali ale ni Burkina ka kɛlɛya bɛ to a cogoya la Damiba a sen yera fɛn min na kɛlɛ yɛrɛ ju bɔra min na an bɛ ka kuma fɛ waati min na Burkinabé bɛ ka messages ci an ma tir daminɛna ka ban kabini 14 heures Faransaw ye régiment bila ka taa u ni Burkina colonel dɔw ye janfa labɛn ka bɔ Camp Voisin o tuma na o camp kɔnɔna la u bɛ k'u kunda Camp Baba Cissé kan nin waati in na an bɛ don min na ko bi Faransaw ka institut français min bɛ yen n'o ye Faransaw ka institut français ye Burkina population taara dankari yen na u bɛ ka fara u ka sɔrɔsiw kan n balimaw kuma ye mun ye Damiba kan fɛn fɛn cira Burkina a bɛɛ Damiba ka complice b'a la kɔsa in na a ye chef d'état-major min bɔ yen k'a don kaso la o de nana ni dalu ye min b'a jira k'a fɔ ko drone dɔ de wulila kan kunna
Kami kona la nama foko jibo chili mingarani ma bidurni fla sara ko fe ma keme fla sara o kona la drone ne repela ka drone marku soro wakati mina état major chef d'état major borano e ko élément ngo wuli ka to ko la je dami ma ko ndoko ko ankati to en folo flana e muye force spéciale mumbe olu sa kele garo olu bina ale dami ba kerefe million woro be doluma ani parcelle kele o wakati kele force cobra ale ni mamba vert olu be terrain ka jadami ma ba arrêter de sécuriser ka Burkina labla mbalmaw ala te jito non la dami ba nana malila ya kana kolonel Assimi Goïta kano da sumusumu o ye kuma min fɔ ye a taara o fɔ Nations Unies tribune na k'ale n'o bɛnna fɔ la o kuma na ka taa o dalwa bɛɛ tigɛ ani Alasani ka janfa jaja Assimi ye maa min ye maa ŋunen don i tɛ Assimi kɔnɔ kuma sɔrɔ dɛ bi ala ye karaw wuli a la Maliyɛnw a ye wuli an ka Burkinabɛw soutenir ni Burkina lafiyara Mali lafiyara ni Burkina lafiyara Mali bɛ hɛrɛ a ɲɛ la an k'an jija dɔɔni dɔɔni fɛn min ye Guinée fara an kan ani Burkina wallahi Maliyɛnw n'a y'aw jija i sigiɲɔgɔn ka hɛrɛ a ka degun ye n'o tɛ wagati min na Faransi bɛ ka mɔgɔw bila ka na ko ka na an ka président ɲumanba in bɔ yen n'o ye colonel Assimi Goïta ko ka na fanga dafiri o waati kelen Faransi bɛ ka sɔrɔsiw bila ka taa ko ka taa les bons élèves u ka coup d'état kɛlɛ in ne CEDEAO yɛrɛ ko bons élèves don ka taa o protéger aw ni Ala cɛ a bɛ nin faamu cogo di Faransi bɛ ka fɔ anw ɲɛ ko k'an ka président bɔ an bolo o waati kelen a bɛ ka mɔgɔw bila ka taa dɔ ta protéger Faransi a taa kuma sera Ala y'a waati latigɛ a tɛ sɔrɔ abada fo aw ka courage ani aw ka détermination an ka kɛ kelen ye an ka fara ɲɔgɔn kan nin y'an bɔli ye anw tɛ jamako la an tɛ foyi la an bɛ message di de la wa don o don an bɛ bɔ ka n'an jɔ yan wula o wula an bɛ Burkinabɛw soutenir sini tugun an bɛ bɔ nin heure kelen na ka n'an jɔ yan a se bɛ Ala de ye an ka Burkinabɛw dɛmɛ fɛn min ye u ka Ibrahim Traoré a ye kuma nin fɔ a ko n'i y'ale kɛtɔ ye ka Damiba to yen fo ni Faransi ambassadeur bɛ bɔ fɔlɔ sɔgɔmada in na a ka kuma kɛra o de ye filanan ye mun ye a tɛ négociation la Faransi fɛ bi a t'a la fɛ sini a denmisɛnnin bɛɛ ye san 35 u ko k'u ye fanga di Damiba ma kun min kama k'o tɛ nin ye Damiba ma coup d'état kɛ a ma foyi kɛ olu bɛ o kumana Mali ye fura min sɔrɔ a t'a la olu bɛ fɛ ka Burkinabɛw ɲɔgɔnna sɔrɔ a t'a la donc n balimaw an bɔra ka na nin déclaration in k'aw ye peuple burkinabé Mali activiste a vidéoman a journaliste o kumana Mali densɛbɛ bɛɛ b'aw kɔ barisabula a y'aw ban min ma n'aw kun sɔnn'o ma aw kun bɛ lafiya mais Mali de kun bɛ ci ka terroriste installé k'u ka base installé o kumana aw bɛ lafiya nka attaque bɛna kɛ Mali la ka segin aw ka kɛ sɔgɔma k'an anw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kumana wagadu la ni taruba bɔra k'o fɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɔfɔ kelen na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ empire kelen na a y'o min kɛ Ala k'aw sara wa anw fana tɛ dɔn fo Burkina ka sumaya vive le peuple burkinabé vive le peuple burkinabé vive Ibrahim Traoré donc Damanguilé ni ne tun b'an fɛ ka nin message f'i ye an b'a ko bila tan an balimaw a bɔra ka Burkinabé lamɛn an b'a lamɛn mɔgɔ baden bɛ yan minnu bɛ yen n'u ma bɔ nin kalama an n'u bɛɛ bɛ ŋaniya kelen na Mali kɔnɔ yan donc komi ko teliman don o de la an bɔra k'a ko teliya ni mɔgɔ mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la a bɛ se ka Burkinabé wele ou bien an mara sini nin wagati kelen an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Monument Kwame Nkrumah la yan ni mɔgɔ minnu bɛ yen 17h o tɛ yan 17h rendez-vous Monument Kwame Nkrumah la yan pour soutenir le peuple burkinabé pour soutenir capitaine Ibrahim Traoré. Merci. La patrie ou la mort de nos ennemis nous vaincront.